Bietana Février kalo kile tan san bafla ani mugan. An balimaw aw ni ɲanguma Maliactu.net kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka da ukulu kan. O dɔ ye ka fɔ Février kalo kile 8 kɔnɔna la, an ka finitigiw ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la Hombori. A yirala ka fɔ sibiridon Février kalo kile 8 Hombori nɛgɛ kaɲɛ 11 wagati sɔgɔmada yan fan fɛ k'an ka finitigiw kɔni ye dankari kɛ jatigɛ wale tabaga dɔw la. A yirala ka fɔ an ka finitigiw yɛrɛ kɔni kun b'u ka jateminɛ walew de la nin dugu in na ko n'u ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni kun karila ɲɔgɔn na. O kama fanfilamuguci kɔni kɛra jatigɛ wale tabagaw ni an ka finitigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɔni banna an ka mɔgɔw ka sebaaya la. A yirala ka fɔ wale in kɛra sababu ye n'u ye jatigɛ wale tabaga kelen bɔnɛ ani na ko wa kelen bɛ o fana kɔni minɛlen b'u bolo nin wagati in na. Alisa Février kalo kile 8 kɔnɔna la a yirala ka fɔ an ka finitigiw kɔni porokotora ka bɔ jatigɛ wale tabaga dɔw bolo Hombori mara la. Ko ni wale in yɛrɛ taara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma Février kalo tile 8 Hombori mara la nɛgɛ kaɲɛ 14 wagati. Ko wa a kɛra Hombori ni Wamine ni ɲɔgɔn cɛ. Jatigɛ wale tabaga dɔw de kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛ kojugu kɛ k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ. Nka Ala barika la ani an ka finitigiw ka jija sababu u kɔni sera ka tila ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala k'a fɔ finitigi 2 kɔni bananen don nin ko in sababu la. Nka k'a si tɛ saya ni balo cɛ. Kunnafoni wɛrɛ min mana b'o kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. Hali bi an bɛ to jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ Février kalo tile 7 an ka finitigiw ye dankari kɛ u mɔgɔ 16 la. A bɛ wagati damadɔ bɔ kibaruya u sera ma ka yira k'a fɔ an ka finitigiw kɔni wulilen don k'u cɛsiri kosɛbɛ jatigɛ wale tabagaw kɛlɛli la. O hukumu kɔnɔna la sa k'u tor'u ka jateminɛ walew la ɲono yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Diabaly u kɔni sera k'u bolo da mɔgɔ 16 kan ni siga kɛlen don a la k'a fɔ k'olu ye jatigɛ wale tabagaw ye. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi an ka finitigiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka se k'a dɔn u ye mɔgɔ minnu minɛ n'olu mana kɛ kojugukɛlaw ye walima n'o tɛ. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da ukulu kan o ye k'a fɔ bi Février kalo tile 10 kɔnɔna la jatigɛ wale tabaga dɔw taara bi an ka finitigiw ka dagayɔrɔ kan Diéma. Ko ni bingani wale in yɛrɛ kɔni kɛra sɔgɔmada joona in na nɛgɛ kaɲɛ 4 wagati. Binganikɛla ninnu kɔni taar'u ɲɛsin an ka finitigiw ka dagayɔrɔ de ma ni k'a kɛ muguci ye. Ala ni an ka finitigiw ka cɛsiri sababu a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan nɔ bingani wale in kɔni sera ka ɲɔnti ka bɔ an ka finitigiw ka dagayɔrɔ kan. Ko wa fɛn min ye jatigɛ wale tabaga ninnu fanfɛla ye mɔgɔ 2 kɔni nin tora a la. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ nin wagati in na walasa ka se k'a dɔn mɔgɔ minnu nɔ mana kɛ nin wale in na. An bɛ taa kunnafoni kuncɛ Ségou. A yirala k'a fɔ kunun sirabaga kasara dɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2 kɔni bɔnɛ ani na. Kunnafoni minnu sera ma o ko la o y'a yira k'a fɔ kunun Février kalo tile 9 kɔnɔna la nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati Ségou sira kan ko taama mɔbili dɔ ale ni an ka finitigiw ka mɔbili dɔ olu de kɔni kun karila ɲɔgɔn na n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ 2 kɔni nin tora a la. Ko wa mɔgɔ 2 wɛrɛ fana kɔni banana. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi finitigiw bilalen don ka taga nin yɔrɔ in na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a dɔn sirabaga kasara ye kun jɔnjɔn mana kɛ mun ye. Kunnafoni wɛrɛ min mana b'u kɔfɛ an b'o lase aw ma wagati nataw la. An balimaw kibaruya minnu kun b'an bolo ka lase aw ma bi o de kun ye nin ye. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.